Sheriff la jabaran so la jabago ni wati anga fuli ane wala nyama mse au bela jenema amunu so me sariya blon jam kana nin kuma ina ama foko au bismillah jam kan sariya blon kono na bi sariya blon kono anga me ka anya shimi ma wode kalanko alebna foka gele ko sebe anga jamana sariya suma kono no ye asariya si ta ani shekinae l'article 18 de la constitution du Mali o wa kanto chogo dumena aba foko tout citoyen a droit à l'instruction. L'enseignement public est obligatoire, laïque et gratuit. Au contraire, après l'enseignement privé est reconnu et s'exerce dans les conditions définies par la loi. Nous avons dit que Adira Kavadron, Bradjani Kalankaka, Furba Kalan est fouillé, mais Migné Kenre Kalan, ko l'accord no Nabika Saria ou Kumukonana. Ola, Dofra Kele, Dofra Flana, ou Damena, Migné. Kanyere kalanso tiwuye nango mako promoteur d'école privée o ye barabla doke min damena na kle durula o kle duru temana sibiri temana tuguni anya ye ni o bena marché kalon kle tan sheki ma clara ka kle duru o barabla o yo bolo datuguni wala sa minyu kala nyino kasaka sabati ninkena ka amalo nena ka fo anga chisera ni kanyere kalanso tigi nunu mako wele o kana saria bloinga wala sa kasaka na uyera nyefo anda henente ala magaritala saria mun fo ande ma jala ki fuka anye ciblawma o shima songana anga wuleli seruma numero mum lara communiquer ko anyu be wele o masongana ninkenenka ola abika wajibe anga minye kayre la kol metru ye amana yu wele rufana la nyinu bubolo o la nyinu bubolo o kaseka na o fo anyana nen awu anga seka family soro oka babu abina segore kabi le thème du jour grève de 10 jours des promoteurs d'écoles privées et revendications des enseignants de l'école privée. Babu abina seko ode kabi mawelele madame Guindo Mariam Dansogo anale amenyogon fe bi abe kulula mime wele syndicat libre des enseignants des écoles privées et madrasa Mali alebe o kulin konana abeya wala sa kamali kayranye kalamfa no ye karamo belajene représenter nkenenka soni amedo anga babu kono la nyinu men nanga saka famu inshallah. Madame Guindo ami foki wala nyimando ninkenenka anga chiserima eni bolina na wa keneka ami ufola ki wala nyimando o jaranye. Donc tout d'abord yani nganda do kumana bi malien bela jelen fo ka malé école maître bela jelen fo keren yala école kala karamogo munu be kenre école so kono nga folu bu bela jelen ka sherifula barakela na chema na musoman bela jelen fene fo awni che akawelila. Merci bien madame ami foki wala nyimando kene bela jelen tay mauma ni ba fe kana kene na jamu kambe laban rom na nga WhatsApp numéro ale be bla wala sa ni aw mako be ana sariya o kumu kona na ambia ode kama ama ala dona ka fo minye kenre kala nso ye u joro ka bo jamana kalango yiri wala ko sebe jadmino ya jira ka fo ni kala nenta ma kema o kama ta soro bisheki ni duru o bela jenembe kenre ye kala nso nunga boloka wala jira la ka fo ko minye kala nso ye Mali kono abise bafla ni kema sheki ma o bafla ni kema sheki na ko jamana ka forwa kala nso mimbala obise keme ani tani nani ma o keme ni tan nani ni o bo bafla ni keme shegina o koro ba jira ka fo mi ye kenre ye kalanso ye o kembe ka la kolso bafla keme woro ani bishekin woro o keme ka o donta ku jonai am ka masala minga ko sebe aka famu o de chamanche kalon ye ni o ye lycée professionnel agro abera jeme do konana babu asigime o de kama bi wala u joro ka bo amu fana foko wala nyimando hanna soro maso ngana nkenenka soni amedo babu kono ni awu anga saka family chaman soro ni nkoinka inshallah madam sisa ni anye jatemene ke amena ye ka fo awu fana munye la ko karamogo yi afana ye la seli doke ni anye kuna fonu soro bollo sara usambela la ani yoro chamona olabi minye kalan so tigi nunu uka barablain no e gravoué jamana sariya be alla ko don fana minye jamana sariya sombaye a sariya se mugana ka se mugan kel na mobina droit de grève bela jine fo mais ko en ko nana est ce que amunu fana acteur yu kemme ka o fana sendo alla wala sa barablain aka jenga ka nyoko fe wala ika o nyini ngali jaranye anga école sotigu no e promoteur wi en yere ya réseaux sociaux de sans fait ko bina barabla boloda dogo kun temene oui une semaine ta oui dogo kun kelenta ko beta grève la
ko parce que u ka subvention u ka frais scolaire ba sara an y'a ye cogo min tɔw y'a ye cogo min an minnu bɛ baara k'u bolo an fɛnɛ y'a ye ten de alors que mɔgɔninfin i ka entreprise mana k'i ta ye cogo cogo mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ i ka entreprise kɔnɔ olu y'i ka partenaire de n'a ma ɲɛ aw bɛ décision dɔw ta aw ka hakɛ ɲinitɔ a kana kɛ dɔ fɛnɛ ka hakɛ tiɲɛni ye quoi aw bɛ ka grève kɛ parce que aw ka laɲini dɔ ma sabati mais minnu bɛ baara kɛ aw fɛ aw ka o grève fɛn ɲinitɔ aw fɛnɛ bɛ dankari olu ka hakɛ la par exemple ni y'o ta n bɛna an ka maître minnu bɛ émarger par heure donc ça veut dire que oui une semaine min kɛ grève la maître minnu kan ka émarger par heure a wari tɛ d'u ma alors que maître ma taa grève la mais promoteur de taara grève la normalement ni grève bɛ kɛ aw de ye grève détecté parce que aw mago b'aw ka subvention na à 120 heures na dɔrɔmɛ kelen man ka tigɛ ka bɔ école maître kun parce que école maître ka laɲini ma k'a ye donc ni aw ni gouvernement bɛ ɲɔgɔn na aw taara aw ka hakɛ ɲini de la aw ka hakɛ ɲinitɔ aw fɛnɛ man ka anw ka hakɛ daraki ka bɔ an bolo parce que nin sanu kɛ a ko in kɛlen don sisan n ta ye fɛn min ja n b'a kɛ baarakɛ ɲɔgɔn na parce que n bɛ faso dɔ de kɔnɔ u ka sira faso ɲɛmɔgɔ u ka sira tɛ ka baarakɛla minnu bɛ entreprise kɔnɔ k'u ka hakɛ lajɛ k'a dɔn injustice minnu bɛ ka kɛ ninnu na baarakɛyɔrɔ la ou bien injustice ka kɛ ninnu na baarakɛyɔrɔ entreprise minnu filɛ nin ye ni ninnu y'a dayɛlɛ n'o ye école ye baarakɛla minnu b'a kɔnɔ u b'a la condition jumɛn na est-ce que an ka sariyaw ye min fɔ ko ka hakɛ di baarakɛlaw ma a bɛ ka di u ma wa an ka sariya ma min fɔ ou bien sariya ye décret ni règlement minnu ta ko promoteur ka respecter ka ɲɛsin u ka baarakɛlaw ma est-ce que nin promoteur bɛ ka respecter wa o tɛ k'o kɛ donc ni état dɛsɛra a ka baara la ka anw ta k'an to an ka promoteur bolo donc olu fɛnɛ b'a kɛ de min ja n b'a kɛ parce que inspection tɛ ka kɛ mɔgɔ tɛ ka n lajɛ ni baara bɛ ka kɛ cogo la ou bien n'a tɛ ka kɛ cogo la donc fɛnɛ bɛ mɔgɔw ka droit violer cogoya min ja parce que n b'a dɔn hali ni y'a violer a ka gɛlɛn ko ka bɔ a la parce que an bɛ Mali de kɔnɔ u yɛrɛ ɲuman wari bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ wari bɛ fɛn bɛɛ san donc an minnu ye fantanw ye n'an bɛ baara kɛ anw de ka hakɛ bɛ ka minɛ anw na donc fantan ka hakɛ o de fɛnɛ bɛ ka jamana sɛgɛn mɔgɔninfin i mana kɛ cogo o cogo hali n'i kɛra ministre de ye parce que olu ko k'u y'a u ka entreprise u ta ye u b'a kɛ u ko ko écoledenw tɛ boutique ye mais là u ma tiɲɛ fɔ parce que olu ye entreprise de dayɛlɛ u y'u ka prix de fixer parents bɛ n'u denw de don o prix n'a b'i ranger i bɛ na n'i den ye n b'a sara ni école dɔw ka prix bɛ varier ka taa école dɔw ta ka gɛlɛn ni ca ni écoleden dɔw ta ye donc n bɛ n ka prix de fixer parents bɛ na u b'o de sara ni kalo sara donc o prix nin wari n fɛnɛ b'o de kɛ k'an ka maîtres sara donc o de olu ko ko boutique tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ tant que les écoles privées continuent sur la convention du commerce de 1968 les écoles privées resteront toujours comme des boutiques tant que convention collective wɛrɛ de ma créer ka école privée bolo u ka bɔ convention du commerce kɔnɔ u kana fɔ k'olu tɛ commerçant ye donc parce que u bɛ ka fɛn min kɛ i b'a fɔ sanni feere de don o de ye ne kɔni ka kuma ye o question na. Ni diyara an ye o la bi ni an ye jateminɛ kɛ aw ni écolesotigi ninnu min ye groupement des associations des promoteurs d'écoles privées du Mali ye an n'u kɔni bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nin yɔrɔ ninnu na o la sisan ni e da sera nin bɛɛ lajɛlen ma laɲini jumɛnw bɛ aw bolo walasa aw ka baara kɛcogo ka se ka yɛlɛma les conditions de vie du travail. Laɲini min bɛ anw bolo parce que n'i y'a ye ninnu fɛnɛ taara baarabila la ça veut dire que problème dɔ de bɛ yen ne ka laɲini ne tɛ mɔgɔ accuser dɛ n bɛ état de fɔlɔ accuser n'a ma ɲɛ k'a fɔ état de bɛ agrément di mɔgɔw ma u ka entreprise dayɛlɛ o état de kan ka tout moyen kɛ pour que k'a dɔn fɛn min bɛ kɛ entreprise ninnu kɔnɔ olu ye baara bila boloda n'i ye an ka baarakɛlaw ta k'a lajɛ taux d'horaire i b'a fɔ sisan ni n bɛ heure émarger seconde cycle la wari na suguya bɛɛ b'a la i b'a fɔ seconde i b'a fɔ lycée la dɔw bɛ heure di maître ma 200 dɔw bɛ heure di maître ma 150 dɔw bɛ heure di maître ma 250 dɔw bɛ heure di maître ma 300 dɔw fɛnɛ b'a di 400. Pourquoi l'État ne prend pas des décisions pour uniformiser les taux d'horaire? Car quel fondamental D, les taux d'horaire ka d'anima. Secondaire fene à taux d'horaire ka d'anima, supérieur fene taux d'horaire ka d'anima. Pourquoi l'État ne prend pas des décisions
pour au moins fixer un prix au niveau du salaire des enseignants fondamentaux. Nous sommes premier cycle là, les journalistes là. Quand faut désormais niveau premier cycle là, il sera manga panique. Parce que Antonio non de, al na fora ko chini chômeur non. Demain chômeur est payé détecté par l'État. Pour un terme, les enseignants qui émargent par air là, ou tout ça là. Rares sont les promoteurs qui paient les enseignants qui émargent par air. Na fora ko chini chômeur non. Ou bien quand tu as congé là, les 15 jours de congé, que les enseignants qui émargent par air comme au Sara. Et pourtant, on les a dit de prendre des enseignants permanents dans les écoles. Ou bien enseignants comme permanents parce que ni enseignants de permanence là, à Sara manga tige 12 sur 12 de kangadama. Ni ma se ka 12 sur aka congé tout une personne amukanga se ka dama. Donc ou bien bo muno bo faveur ni mikede. Donc il refuse de prendre des enseignants permanents. Ou bien mogota les gens qui émargent par heure. Quand tu émarges par heure, donc du coup alna forako problème fitin don na ko école be fermer clé au clé en tant que imana école solo wa fo kita assigner. Mais ni école datugui ni ma bo enseignant ni ma bo état là ni mbora promoteur ou là ou lu ka subvention menini ou ka à 120 heures ou ka enseignant beta sera promoteur ni mo mbende anyuma kelengelembe anyuma ndo ko à une semaine à grève ou enseignant ba e marche mais munu ko de nta nyabe warde là ou lu ko enseignant on ta e marche ka dorome kele kulu tasara donc lu ko ku tasara un enseignant on fait be wuliga jodeke ay menini état fait à 120 heures min kera sisan abina ke 10 jours soit on va te kabo promoteur ou subvention à kadi enseignant ma ah oui donc soit en banta réclamer tuga wéré là donc en doléance ou kono on a aussi on exige à l'État de faire tout pour que les promoteurs puissent prendre puissent inscrire les enseignants des écoles privées à l'INPES et à AMO et à l'amour parce que INPC est droit social de moni fi mana barake entreprise kono chogo dolla i shibe brinti donc ni tra retraite là c'est l'INPS qui va te permettre que ika pension soro donc ni barake là ni ma inscrit INPS là amotibolo ni dembatigi ni amoiretibolo i do mana bana i ba frake condition du mena en tant qu'un enseignant des écoles privées c'est pas du tout facile. On demande aussi à l'État d'exiger aux promoteurs de prendre les enseignants comme permanents et non des vacataires. Donc permanence de mi mbi tade ibenga école sola. Hakia do de bien non. Ne kon iba fo mbi ta ibenga école sola. Don chomena wo do ma chome wo tiep iba fo premier cycle mettre be chogomi. Donc les enseignants vacataires ka essayer ka contrat nyini ka duma pendant les 9 mois ou la hal ni jour mi feriera ka payer ka chômer a warning a duma parce que ibe loincer là enseignant du privé dembaya bibulu balo be san demsenu mana bana be furake ibe jini courant sara e ko be dépensita ni ando sara fie ko enseignant do be école privée là ko halute wa woro soro kalola eti dala mais ne bi dala parce que mbado abe mali kono yanno hal do sara te wa duru soro ay mais o route ke malila no parce que ne ya jatemina mi yere sara do magay mi esimige madara nabe jigali wa wolon flan duma wa shegin duma me dom nabi o mo bi sega mo ta kala yoro la minganka demisonu kala shini nyansigu koru kala o kala maga ka deseka ima ibega kuma mega yala. Le problème du secteur privé là, c'est pas la méconnaissance des textes et des lois. Textes ou bien les textes sont très clairs. Imanga mogota en dessus du simigno et washegi. Washegi est dématérique à nafanya. Men de bega fiena de malgré tout ça que simigi donne nous. Mogobe sarawa woro. Kalola. Hali wa durube. École privée ka chade aucun ka nyanyini ka do école privée na subia jumenu. Sino école privée ni est-ce que urula ni an ngani kenaka ande mogoto flela on to ka fiefio et kamo mumane est-ce que o école nunu yamara diru ma ka daere parce que aba foko ouverture bala création bala ouverture bala ka yamara di maka ika sikisenga ka baraka nae est-ce que o yamara boti la mogobulu. En réalité pour ouvrir une école privée il faut qu'il y ait fin d'ordre accompli follow critères d'ordre bi il can code accompli mais tellement que we secteur we a tien ka nogoshi
mɔgɔw t'o ɲɛɲini bilen. Il y a tellement d'écoles privées fictives au Mali. N'i y'a dɔw i b'a ye u bɛ baara kɛ mais i bɛna sɔrɔ papier t'u bolo. Capo b'a kalama puis qu'on sort. Mais pourquoi ne pas fermer ces écoles privées? Pourquoi ne pas mettre des inspecteurs de travail ou ka to ka yala ka taa maître ɲininka au moins avec condition de travail mina an ka dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ entreprise promoteur bɛ ka état ka loi bato code de travail ni constitution bato mais u t'o kɛ o i bɛ san 10 kɛ bilahi i tɛ inspecteur de travail nalen école la ko nana enquête kɛ hali n'a dɔw nana u b'u u sidoyer u bɛ taga rapport fu di. Raison pour laquelle le problème du secteur privé là c'est tellement profond. Oui, vous m'avez école ko kame école ko kame da école ko menan kono. Fin kele me be se ka Mali école privée redresser. Ni enseignant yɛrɛ ya conscience ta do mi ka fɔ vraiment an sɛgɛnna parce que ne y'a ye Mali ye jamana dɔ ye tant que i ma wuli ka kɛlɛ kɛ i ka hakɛ a tɛ d'i ma. Nous on a entamé des démarches auprès de l'État, ministère de l'éducation, INPS, tout. Parce que ni enseignant yɛrɛ donna INPS la a bɛ état déranger o a wari bɛ taa verser yen nɔ de o. Mais je vous assure que jusqu'à présent ma changement ba ye qui me satisfait. Donc ni enseignant yɛrɛ o conscience sɔrɔ qu'on doit se lever pour se battre pour réclamer nos droits. O don n'an fana ye bras de fer daminɛ avec l'État et nos promoteurs, moi je vois qu'il y aura des changements. Mais sur ces bases là a ma nɔgɔn u bɛ siran les licenciements abusifs. Si le promoteur nous a eu qu'à l'étudier dron, ou quoi école sur la si tu marches par air ou d'obligé air la follow. Après ça on verra bien à droba faut que vraiment ni na anti un maître wera blainona sans t'informer. Ou bien ni ga wari réclamer doula ou bigé parce qu'il ne voit donc à faut ko war bulu donc ka war be se ka fen chama nya oui. Enseignant do bien yere ibe na dro parce qu'il teti mani promoteur ou bien teti mani directeur dro. Madame, amunye la fasalike kulu na ngoma ko Sénégal. Est-ce que joro fana me awla parce que nini yera tanta kalama fana fo ko minye la koli kere la koli soye ka ala koli karamo fana nkeme ka ni nyona wuli ka joke ka fara nyonga ke kulu la nyini ka kulu haka jaka ke la fasalike kulu wala sa minye ida sara fenjama mamu mai ka se ka nyini jamana fama u fe aka se ka blasinga. Est-ce que aw yera fana sendeni jamvaina na auto ñogon fe depuis ni slepma ba dondomi fo kana se bila slepma furadama ma fara promoteur kan ka enseignant mine ka dama hal ni enseignant gena ni ambora kalama an yɛrɛ ka avocat b'an bolo syndicat kɔnɔ yen nɔ nous avons des juristes parmi nous o avocat b'a tigi ka dossier don inspection tribunal de travail la faut ka tigi ka droit réclamer ka dama an ye mɔgɔ dama min dɛmɛ k'i ka droit réclamer a dɔw bɛ yen nɔ u ko ko wulu kuma don ka diɲɛnatigɛ la hali moto sen fila u bɛ se ka san n'u ka enseignement wari ye mais le fait qu'ils ont été licenciés abusivement an sera k'u dɛmɛ u y'u ka droit sɔrɔ ani u ye san hakɛya min kɛ mɔgɔ bolo baara la n'u ma don INPS la o wari mana taxe a tigi kan parce que hali i bɛ se k'i ka droit de travail perdu mais i ka INPS i t'o perdu diɲɛ na u y'o wari minnu sɔrɔ a sera ka u permettre u ka bolimafɛnw sɔrɔ dɔw yɛrɛ a wari kɛ ka école wɛrɛ dayɛlɛ dɔw y'a wari kɛ ka u nafalan kan parce que enseignants b'a fɔ de n bɛ siran tɛ saya sa ni an tora siran in na hali san 100 a tɛ redresser o parce que bi bi na n'i y'a ye ninnu taara grève la parce que u ɲɛ b'a la olu fɛnɛ ka fɛn dɔ de bɛ yen nɔ depuis paraît-il que depuis 2021 2022 subvention dɔw ma sara fo sisan donc olu fɛnɛ b'o de nɔfɛ o donc olu ka o wari de ɲinitɔ u bɛ ka an ka enseignants u b'u k'u ka droit piétiner parce que n'i ma émarger i tɛ sarali min kɛ o de kan ka bɔ a la aw de y'aw ka école datugu aw kan k'an ka maître ka ko 10 jours ni a wari a kan ka d'u ma. Madame, yɔrɔ kelen nana an tɔɔrɔ minɛn kelen kɔnɔna na i da sera ma k'a fɔ i b'a sɔrɔ ekɔliso dɔw la misali la n'an y'a ta cɛmancɛ kalanso ninnu na an bɛ ka kuma o de kan bi kosɛbɛ kosɛbɛ a b'o de kan promoteur ninnu ta caman b'o kan ekɔliso dɔw la ko i da sera ma ko dɔw bɛ mɛtiri sara lɛri kelen kɔnɔ 250 dɔw b'a sara 300 dɔw b'a sara 400 ɔ aw minnu fana ye syndicat ye yala aw tɛ ninnu kalama wa walima aw mɔgɔ fana tɛ ninnu na dɛ. Effectivement an b'a kalama et puis a b'an ka doléance kɔnɔ
l'uniformisation des taux d'horaire. Parce que Mali est école privée est problème. C'est ici à Bamako. Sinon, Agnabala, Sigasso et puis dans d'autres endroits, les anciens se sont battus pour l'uniformisation des taux horaires. Il va falloir faire 2000 francs d'eau. Donc, école fin. Mais on va faire chaque localité a ses réalités. Ni a école privée nationale promoteur national. Le cahier de charges que les anciens des écoles privées demandent au ministère de l'Éducation depuis un l'étude d'amener. Halissa cahier de charges qui arrive au fantôme. Oui, le cahier de charges élaboré là depuis plus de 3 ans. Fait mes cahier de charges qu'on a mon c'est à travers ce cahier de charges, il faut désormais, tant que tu n'es pas enseignant, ou bien que tu n'as été enseignement domaine qu'on tu ne dois pas ouvrir une école privée. Est-ce que boucher est docteur Sodaïla ou bien clinique d'Aïla? Boucher est pharmacie d'Aïla. Pourquoi laisser les gens ouvrir les écoles, les gens qui ne connaissent rien dans le domaine de l'éducation? Oui, John Noé. Gouvernemental. Voilà, un beau Tomisigi. Donc, nous, au Kera, enseignement fait un domaine, tu vas voir que fin bien non, a changé. Ne te foshi do enseignement de monika no maître be sega te sega neta do war be ne bolo ne commerçant de milliard be ne bolo ta do ba investi chogomi donc meta école privée d'aller benga prix fixé mo ko na nous den au bado alors que c'est pas normal, c'est une forme aussi de s'enrichir parce que bibi no do ereba faut qu'on y fait que fin mal là dans école privée d'aller. Voilà. Ni jaranye madame anye amega family soro akonnana hakadia auka la nyini num fana konnana amedom na ko bi est-ce que ayo fana min fo l'école son nunu na ma chama be na fana mun nga barate école matériel ayo la nyini mun fone ka permanent ya ina fo da sara jono ka ke barabala ategu be no est-ce que abna nyoyo fana ko ina permanence de recommandalen lo secondaire fara fondamental de kan a fora de a texte comme ma nya fila kan te fe kan da do akuma sinon a règlement era de be a fora ni be école fondamentale de école nationale fait ni ba d'aller il faut prendre des enseignants permanents au moins 10 permanents ikata ni tsega mogota o chuga la que chaque 2 ans ou chaque année ika permanent chaye ka école sola. Parce que permanent fait un problème de dos. Tu ne peux pas prendre quelqu'un en permanence sans signer un contrat écrit avec la personne. Alors que nous savons tous que dans les écoles privées, j'engage telle personne en tant qu'enseignante ou bien en tant qu'enseignante dans telle classe pour une somme de temps en temps, la personne, le directeur ou bien la personne contre la promotrice. Ça, ce sont des contrats. Donc au cours des mi promoteur de baga papier ni sebe ne be engagé mi mogota minin karsata ngani classe akela donc ba sara wa duru donc na ba tigi arranger donc atigi bi yanyoro atege no blanc ne promoteur ben tege no blanc ou be atigi ba tege no blanc directeur ba tege no blanc o ma funya no au promoteur te malaminta donc a fo koni kanga mogota bar la ki kata na tigi ka enregistrer inspection de travail là ka contrat écrit signé à la présence d'un inspecteur de travail. Donc ni contrat écrit signé na tigi. Et tu sais qui ça go ka tigi la chugomine. Enseignant fene parce que enseignant do be no en pleine année scolaire c'est ga fo ko ni yoro do so meta. Mais ni contrat écrit bi ni ga promoteur ni ngonche. Et tu sais ga taw. Yo fa fene teki bla ni kalo sabaté, kalo sababi aba fi karsambe fe ki bla. Ya no che ini fen mununga kan it ka sara ya rete tigeda tigi bi continuer ki sara indemnité ou kan adima ani ika droit ni fen no ba be discuter inspection de travail mais otuko kela do yere be no halis kuma kan yere au papier ni mega fo no contrat verbal otu ni ngonche donc obena dro bon ne fe ki ta barala do donc promoteur wa hakila nu yo ko ke hal na wujja obi mo gonke droit de promoteur shibolo hal ni ma contrat écrit et keni maître ika tigi gen ko parce que ka kadi ko sebiye ni ya gena tigi tara plaigner tribunal de travail là donc il fene bena wi wele aba trancher tigi sans hakia mi kibulu en droit mi ga ka be dama ani yen pesini amo droit social mu ga kan a wara be trancher di halo fene yoro la
ba fi na o be do kani wari pour que u kana se ko sara. Madame ni famna akadanya ka temeninga anga wati ko ne no garango gele ba jumo be no wati ni awere kel no ko soro bara ko no dakuru en dama ka bi jam kan kunche gele am bi anga gele ti se ka foka ba ne be wele wele kan ne be wele wele kan di la ika la nyine kan laba la nyine kan ko me abode ka revendication mi la nyine kan laba mi ke mba adresser président son excellence monsieur le président Assimi Goïta mba adresser ministre du travail là m'a adressé ministre de l'éducation. Si c'est vrai que un enseignant monobe école privée kono, ulu wartigu chaman dalen do anga capacité là parce que bibi na wartigi de mumbe école privée là ate école publique là. Ko de chinye. Uku kofle école privée là. Am masano nyini, am wari ni ango de sariya munu kanga bato anga promoteur fait. Uka bato beki ka beka sariya bato a jelenyaka. Nous kera sisan on me lafia amba yini président fait a ka salaire yere de fixé simiki ko erete a ka salaire yere de fixé pour les enseignants des écoles privées ka damne préscolaire là faut investir là désormais manga mogota bara la entreprise kona ka sara jigini nkoro afamna madame ami foki wari mando mado jabi chamamu yere boloble mais boati yade ko ni sera apunchero la mi fo amunu ka sara blon la je ni kuma ina anga babu are kun sigira nin kabi minye kletan barabla ye keranye école sotigo fait nous ka faranga kuluba o de ye groupement des associations de promoteurs d'écoles privées du Mali o ye ni barabla haknake iko mu masonga nan na sega kuma urunona kena ko biya beta e beje awanga sara blo kenay ni ngal manake aw bolo WhatsApp numéro ale bi aw ka blala mimi ga sawabe nen aw ana bo nyon kalama ka aw wele do na tawla ni ala ye anga shimaya bo minye jamana yere ka ministry soye uka ana wuli ka su fana ma uka ma nyini ka fara école sotigu nunga ka fara kalam fanu nunga no ye karamo ye am beka sigi beki hakuna ta foninka wala mamunu mi ka nanje demisanu munga shinin sigi obesena o ka seka fam beki neuroni iboro do akola no karanda de malaka fo la jaba ko na seka fam chama sorola wala an kɔni bɛ daire lendo WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bilala ne b'a fɔ la ne aw ana ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ sariya bulon kɔnɔna na salamu alaikum warahmatulahi taala barakatuh